Be an bɛ don yiri kɔnɔ turabutigi de bɛ ka kuma fɛ dɔnni minnu bɛ yen ni mɔgɔ b'a kɛ n'a ɲɛn'i bolo i b'a fɔ ko alihamudulilayi wa shukura n'a ma ɲɛ i bolo karati la neriti la o bɛ dɔnni kɛrɛnkɛrɛnnen fila dɔrɔn de la fɔlɔ o de ye turabu ye filanan o de ye yiri bi yiri minnu bɛ yen ni nafa b'u la wa n'u bɛ biɲɛji bɔ dɔw bɛ yen u bɛ biɲɛji wulema bɔ dɔw bɛ yen u bɛ biɲɛji salasala bɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen u bɛ biɲɛji jɛman bɔ min bɛ biɲɛji jɛman bɔ ni biɲɛji nɔ tɛ t'a la o ye wolonwula o fɔlɔfɔlɔ o de ye zaban ye zaban bɛ biɲɛji bɔ wa biɲɛji tɛ kole a la n'a biɲɛji bɔra biɲɛji bɛ tunu o bɛ cogoya min na o ye a musoman kote ye a cɛman kote o de ye zɔn ye zɔn ye fana bɛ biɲɛji bɔ a biɲɛji tɛ kole a la n bɛ fɛn damadɔ dɔn zɔn ye ani zaban kan zɔn ye bɛ yen spécialement zaban yɛrɛ bɛ yen spécialement minnu fila fara ɲɔgɔn kan ka tila k'u bɛɛ di kelen kelen bi titiri fɔlɔ o de ye furu ye mɔgɔ min bɛ fɛ ka furu sɔrɔ yɔrɔ e gɛnalen don aw ka so i ba ko i tɛ furu kɔrɔ ni dɔgɔw bɛɛ kalili kan k'i ka tɛmɛna e yɛrɛ fɛnɛ jigila misɛnya na k'e bɛ sɔn k'i ka ɲɛnamaya bɛɛ ban i fa ka so kɔnɔ f'a jiginni kɔnɔ e bɛna b'i fa ka so ka taa yɔrɔ ta location na pour que i ka to yen parce que i tun kan ka fɛɛrɛ i ka ko ma waati min na o ta ninnu bɛɛ tɛmɛni kan non espoir dɔ bɛ yen le vrai espoir de la jeunesse n bɛna kuma furu kan dabari don dancogoya don terikɛ furu gɛlɛmanba ye hali ni sin tɛ kɔgɔ la yɔrɔ bamanan bɛɛ bɛnn'a kan ko sin tɛ muso min kɔgɔ la fiyewu k'o de tɛ furu sɔrɔ wa n'o ye furu sɔrɔ o ye furu kɔlɔlɔma fana ye n'i kɛra ni lahalaya o lahalaya kɔnɔ i bɛ zaban ɲini furaburu kuru 3 ka zɔn ye furaburu ɲini kuru 4 k'a fila fara ɲɔgɔn kan o ye 7 ye i b'a don daga kɔnɔ n'i y'a don daga kɔnɔ i bɛ ji k'a kan k'a tobi k'a mɔ muso de bɛ k'a kɛ i b'a kɛ fɔ tile 9 don o don i b'i kɔ a la n'i sera i ka tile 5 ni tile 8 don na o don i bɛ sigida min na walima i bɛ dugu min kɔnɔ i bɛ yaala k'a lajɛ fɔlɔ kɔɲɔso donnen don kare min kɔnɔna na i b'o kare in ɲini n'i ka tile 9 dafara i bɛ fura ɲaga in bɔ ka taa fili o kare in kɔnɔ ka don kɔɲɔkɛ ni kɔɲɔmuso ka k'u fo k'u ka dugawu k'u ye i se ye min ye k'o d'u ma hali ni furu ci dolo la walima e yɛrɛ ye furu kɛ fo siyɛn 12 13 yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ bilen fiyewu e sen tɛ jɔ da la fiyewu fo ala ka furu kɛ capter i dolo la o ye zɔn ye ani zaban yiri cɛman ani yiri musoman